Anya baba ni domini da cellula ke. Domini da cellula. Eh, majara wati ka baro kali ne ni mala ngolo foisa. Uti sama tanya kali na wati mali kita suka tinggal sia. Kalau baro bi fala ka boy bana. Oh, ay nyanya fo selu nuri. Ay nyanya fo. Nega tiga, ayo pakai jaroi. Ayo fo. Saya pakai jaroi. Nyanya. Baba, silani nyanya kaka, nyanya mateka po musocho. Mama goya silani amatuma kamsoi. Ne kuma jana na bafa fulla sagala. Apora change na mulu ya kukuchi kulu. Ka chau kene kaba, chamine chau. Apora uluni. Amuye ba wulu wulu bena amne uluma be. Mama go antigira amame. Me hakini mu tigira mama go ya. Sira nyoko mana from so ma tigira mama go parkour law. Apora baba sore. Mama uka kumoba. Kukola ya mi aina wala besa. Mama ko te sira ko ni mama go ya godo. Ko mo ye kele kele kumari. Awa kasa kuna anye kele. Ani siraka ani auna makalo ne chauke kele chino kutoba do chauke frati yemuni. Ade bari yetula sara, safari la sara, futabo, jariba, ansumani, tu farasi ni da farasi. Ade mande ne kele musoro ni farasi, ase de miria. Oye chauke do sima de kosi. Baba, dara kamba kena tirai. Comment? Jali matugu mama kolana, alu manyanya kume. Baba, nyanya pora Alhaji Bahame nyanyi oya bosi oya nuke. Nyanya pora ikaifaja bati asira nyanya pora. Nyanya kega siramili, sirabijabi. Ala fama sirafona kutere diara. Kone, nyanya pora mama dudadole ademi tugule atu. Na wuli ya bida. Kapalo ikote saya kote kapalo kono. Sirapalo lelo katika maubola fe. Nyanya alele. Baba kariya, Baba kariya, Baba kariya, kamanawari. Yeah, sabalae. Asira, mo ala batera. Patuli nyanya ala ya swazini. Sanke mo sanke makono. Mufora nyanya mufora ni sisa. Apora cheuka cheuki. Chemu tusika pese feu. Utesa feu. Au musoni kungo kibada musole de tuke toni. Mesira chemu somani. Mula paski cheume kewale muluka chemu ye karaka kungo umine. Ale sirabe ulude nofe. Musote chemu. Atepa de yala. Ate yere yirala. Ate yere fola. Ate yere fo moy. Ene ba foka samichi. Sirapulo de kuma. Chino chuma sema pala tako jalande. Sira nyanga sile kanye wase. Kala bate ko hoka tukule to ndiri ko fena ni ko to ko. Sira paulo wobe. Sira mu mese chaula. Nyanya kwa ya bita. Babu baba. Wele abiseki jabi pamakoni Dubai jabi pamakoni pariti abiseki jabi asiyora parce qu'elle est pour le yase anya le yase kai Jabi mama konsate ni malatama amakise anya do folo basira folo jabi milio duru ani barasele kele oye ibara muna jabi ola oye ku damina de
so pembe ke sira jami no baba yete mo dole tawala nani adama kabeso funegida zama sise sira dema mara family no na jami akara nena bora nena makala mababa na fa ba bari ko le kaga so ko patoi ay nanya be mo bla khman la wala ma do la mo tati ama aya ko jami bismillah ay wa ko mora kilo la kena se ne jami ni television do na de o ma ja ko ya kan ya kara jawari ay wa ba tu ni jami do ni television ide batu ni kuna kadi namo sare madare aya ko baba ni ko mate shokolo mabe fokana ma ho bata oje ada baturu be fam ngai to za ija to alaboro ija to mi do ndawa to mi da abone fa mo te pa na baturu ye boyi ni ansi dana ma ibe si ba ka la ka so imono abe ni mom tie o to so ni alaboro ngo to ala karaboro to mi da mo ko fa mo no to mama ni boya ko asela yo la ko nyanya foke mo ngala we sire be abe sa nyanya dawo me aja baba ni ngai tane ko kala de muso ke na flaki ke da ke na ni mu to la sa to mi da ni so in amen so in bro anda tre so in mana parce que so ba ta tuanye an so we so in ero erbi an to de anose an de ando kita mu kala namo nyanya fora famenya ni kai ni kai bache hamiya tabari che chilo bache bari barode hamenya ni kono lo be gara sambileni na ti ku boy abe minge bulo be gere wala aya ko baba ni ja kala ke sa ngani ko mu ka na ku fa ne pati ayi so sumele mi lonta iso para sala fala ni na hey na ba su wala atawuri na ya fo mo pati ma na ngora na ama do da na baba ni nyanya ko atawuri ni te ko ni na se na don ni na ma ku ko mo bi ni fa sa mu nya so ga mo ma ko mo ma ko do na se ko se vega ibi jigida ma tama ka bi jigite baba ni afọ jigiya e ka ni sho ka wolo dameti bi du kono ka mo dameti bi du kono ni to yi kenya ma de ba so bori yere la ala isira kisho mana ni mamara beoloja amo basi mamara beoloja chaka mamare moku mamare hamena bena henda beoloja na kaga mungu de henda beoloja na henda jinja manshani ni kule masam ani video chama amadu de bela henda baba ni ndani ni sira o be ko ketele ni Sepa ne hamenya sarare ufa uka jama kekele hamenya obe semar batini kaso semar batini abe hamenya kaso ay semar fiti konda ala ay semar ka pekure ne konda ne mandale na labana ka wuro na e ko kana ka bonde ko hamenya sidi ni possible sinabi jabi positive jabi ne sinabi jabi oh ala ne mabayo ala ni ko be ko komanda maka senda maka kaka sabaliki sika ala makono ala do sira kebali kesira ani kesira bismillah su yala wala wala buna ma ko sekena mana hena maruli ana baba ni barka ta ya ta ko ni fasala majari ni manya ni mani wanda mulida
iya da famuna ni mo barka de beka suma kadiyo basi na baba ni ko barka alama ko barasa alama ko barka ko pari barka Canada barka barasa barka Portugal doro mo chini barka miliona barka ka so ko de kanate amba baturi de dana ko kan baturi nyaya fara abasi kurasi mo la sina mo kurasi mo yamani baba ni ne ala korsi karo beto ka fo ko ka sai ne kiritai ko ni biche ma de bo men baturi ko la parce que ka bo ma de mo hanzara su boyine wudi ni mo me feni chini so mama mana mo sini mo meri nyana kurasi na mo kurasi ni mamo zame dia na koya zame ta na kali dumbo de bona kuma Maria Jante ni tai ani mashi tete ni magnifique wati sira abike ala clara bara na ko magnifique ga nyogo nege na ma chef anti nyogo kama ameta na nyogo nege ni mo so la wale masola masai clara bara la amena ndame corona ndabila ndame jalala ndabila minya mama na laina makana koroti nene nyanya donjele bebanga Chiba Sami ndala kuma mancha Kajeli beke kelene batuli nyani ve Tulo jugoro kuma ta sira bimano Batuli sira bakili ni fangwa kwala ni abla horom kwala aduru be seta jama no fe Mama tu ndani ne hey kodan koma kona logo sebeke na ta sebeke ta so ni mo kuma ta sebeke ta so ma fefo ta sebeke ki bal mo bla sebeke fe ko e favori be ko fe nyendi bal mo ma bal mo be sebeke ngoro sebeke na bal mo golo o poli yere ke wale no parce que bal mo toro mu so be so be tama jigi ba bal ko bi su ma jara ko bi su alma ko bi su nana ko bi su sare ko bi su fulakira ko bi su mu be se mu de se be ko bi su mu tori bolo sa Sami ni tawana ala ka bazoro aja fanda Kanso bana sanona oje Kini bolo na sanoni ni batula sira folo kele dai oje ale te sanu ko kuma fɔ ne ta ngora sa santé ma fɔli la ala ma mɛ to tɛmɛ tile damadɔni kan a ye démonstration de force de kɛ a ma kuma tubabukan de don démonstration de force sanuko kɛlɛ t'ale bolo ale bɛ fasoko kɛlɛ de la n'u bɛ sanuko kɛlɛ la ala k'u t'o la yen. aye bloma ni juguya ni asiya la flasa ni ɲɔgɔn telemusow ka sigi ni ɲɔgɔn kumakɛlaw ka sigi ka wɔyɔ mɔgɔ kelen na ko ni kelen ta bɛ se ka kɛ tilebaga i ni su balimamuso tile bɛ i ni su tata i ko i ni su binta ko i ni su musu ko i ni su sek ko i ni su mun tora sa kolo ko i ni su a jaa ye dɔnkili da kɛ
Sani malamanu da fole be karabe malamake konyona. Shakumaranya an shakumarude fata boko na somani barida la jori arina. Anana Baba Fonny, you're in a room, my child, be a tatina, and be a joba, be a woman, Jabi, and I'm a commission of Biaka, Baba, in this Saturday, I'm a Giseka, when you find to me, no one near Suro, I can have it, Tila, Mugima, Diate, Yaka. No, Jato, why don't you Fonny Lado, Alohin and Nani? Jenny Musa, Adi Jenny Kalu, Nime for a Lanyoka, Srabade Kaso. Antumano, extra. I have for my daughter, cook and see the Tama family. Funny what we. That's it. Anama Kumama Wele. Kantamana Kanaka for coming back out there. I'm not going to do it about money for about there. Possible was the feminine. Never before. Every day I die on one dagago. Fina mada na kaulo mada na nere mada na nida na bu. Never from coming here for. I'm on with it. I will not know what for my other behavior, Maya. But you hey. Waiting. Never come from my daddy. I'm an Elmulabi. But you don't beg a soda, never told me beg a soda. Waiting. Sale. But you don't beg a motor, my baby for the Batu and Modo. Sira Kunami. Tai Kunamurode. Tai Monobodi. I mean, you want to get a chief of Matanasia. Tamobo Ambo Gaduna. Sira Muntuinasa. It's a Komodo or Kokomola. I'll be a boy. I get the pharmacy. From a girl out there about for Pulasa. No mambo. I didn't get it for a man. No, my Kumamandi. Sana fele, pona foto de motugaji, sana fele, o no mesana. Sana fele, bade juguni semfo juguni semoro jugu, yeah. Ulume karoni la srabada kambulu. Srami ya mono tokumana kabarade ke kobarade numonamfa. Nima sobeke la lubeta kamaika. Nima buzunda. Dusube mo omono na wale ibilai olube dusukulo takamangika. Batilu yo isalama leka ningolo nanya kelende. Madame, ni sangis tigele pono sola fefu la kofo. Na madia obeterela. Wechi. Abo funa de kofo. Ana madia. So Pono muni tete kulomi ngabe nyesu kuloso ma. Parce qu'il parle qu'il sera fait un assaut. Ah, un gars, ah, mais non, non, mais. Benanina tamba, chugomono tamba. Eka kecheli musoye. Wala ibilai. Moga mimbi ko oluka ke kumalaye. Nalu dusukolo ma nyomo korate nyana po. Nako.
Seranya fele, nyanya ala, nyanya no jadi musuh kelomila. Kau banyak fele tende, banyak. Namu, jadi kau kali bena, parce bilai bos geleme nyomandon de la, wallahi. Betul serai. Television de mana bolo rezoka. Desane. Kama na dogi dala de. Kabe na filme betul kan dokwa di farabia. Desane. Amada. Vamos a tomar tasini nyanya no sara mada mo malekante no te nyanya fora bulare Maria tu bola sakini bola sambari baba sora ulalu jenjera bulare tamu tabaya tasiri baya Sambali baba bana sora banari Alana jadi jadi musuh faranyonga tabia ni mali ali boma fani nyawanje uli ni nyafubula bula banane batuli ambe moro minati nimene miliaji ishekine amola masakelo dena Mulu mafila fo Basuli ya muso mansa ya muso cheka mfwalo Asigile me komidila Batu de jane me komidila Kama na mora keme fula bijo Utesaka nyana ba Silawa Wisira nisu Neka besira deba Nyanya don't listen Basanya mukasira koki kanyanyado afali kelalo alusabadinye Fidi basira siraba Batuli siraba benana do siraba siraba Amasira jeli soya Siraba sira Amasira babo soya Siraba sira Atasira joma soya Siraba sira Kusira masira horo soya Ne kusira tesira Baba ni miliari kukolo Nile fi mejina kufa kwa waso Miliari kukolo Nile fi mejina katamu lahara Imana kukuoke mani fina Bakiru dea Sare, imano yuya Miliari toko de be Mari kwa machande Lazari me pale buri jobu ko je ko wante bakafe Batul de wante ko tala potikitala Kono ni bita ko nyede ni do Batul ko bora nyamakala kola nyamakala foka to wala abe muka tumo ko be ni makala utai Tula be million di maka fanga nyoma te fe nyewere kasi Sira ala yi shukura chuko mina ngefele be ka harma do shukura ti Nyanya wanu mo nyanya wele sira la Jakuma bulu fora magoya ayende makala uli horo fora nyoka kuche kutelege kayani kai kamagila komokoni komogara idadi bade shukona ayabyo kiti horo no be wado abyo ko mesira ula to katama no yafutula nyanya wele sirala ko ba kesira na mu baba Sirani akumana lave Dani masae sila folo de jami batulinya Akalade Afazola Kanya majugulu cheka bonna la asrawo Nyanga jurulu kamora Ata fo baba ni ne wani be mata ko ni kaso no ledu Hey Nete mana njera ka doloti ka kuna boya mara tumre kana tamaka so tumute se ka pose aye na busrani Mata to ka maka taka la kibeka kana bono pona kuna boya Ana mongo sajawara nango One thing over my living like a certain point, my suma. People are going to face the first year in their man. Parce
que seri tɛ se ka sabati f'i ka sɛnɛ fɔlɔ patrouille ye silamɛ ye a bɛ seritigiw b'a bolo ani maa maa fila i da silamɛya la a pɔrɔpɔrɔ don a so jɛlen bɛ a ka dumuni jɛlen bɛ ala ka baarakɛdenw bɛ dumuni di bɔ u suma ka di waritigi sɔrɔma i ni su n'a ye waritigi ye n tɛ maa tigi tigɛ n'o ye patrouille la n'o tɛ wari cayara maa caman bolo nkalon bɛ k'u lɔgɔba anw na kabini an y'a da. Nisera sirama kiko ngofo nyawa nyama sirate promesita. Ayi o tali ni maa cɛ. Asirami kini bolo keja dinu mamoroe. Sira nemi nyawa ni kini bolo wansa nemi nyawa ni labima. Sira bolo kobala. Bambani ala bɛ diɲɛ di maa dɔ ma i tɛ saya ɲɛsigi. Namo. Sira ye saya ɲɛsigi. Saya bɛ ɲɛsigi ni mun ye ka hinɛ fala ni yatimɛ ni fantanw la ka misiriw jɔ ka hinɛ silamɛw la ni saya seri ma hali n'a sɔrɔ a bɛ taa ni ye a natɔ bɛ maloya i ma saya min ye saya min ye batuli sira bari angɛrɛ tɛ ami mafudu tɛ jatu mafudu tɛ seliba kɛra tuma min seliba dugu sɛgɛ tata i ni den ɲɛsira fɔlɔ sɛgɛrɛ Namo. Ala dogo dogo be na baka kuyatela. Afisu kuronelo. Aya kurane kala. Abanyado. Na baka kumana sira forobe. Adisa kumana. Aya na baka somore masama ulinge miliona mali. Sira barika. Mane te ala jalaki ala muna yani ni kile tugu bai bai ba kile do. Nyomane be finyana ka tugu man fiko. Sira iba ke ala de kama kana ke mane fun kama. Parce que mane fi mai. Sere. Namo. Sira ni maude kunyala do bi wala ko. Tanya. Sira fefeke. Iya do, ima do, iya fo, ima fo obe edema. Ale ya ke ala de. Ate juru jama be juru sara. Tanya. Baba. Temeni nyanya e don par étape kana tele. Hina na problem ka hina ya tunaona ka hina tikitamna. Akela tikiyaye. Ale te tatiki. Namo. Aye mu ke ba fo kele kele. Donc le ko le nyanya fitila ko no tirani. Temena nye namo. Ne. Nyane. Jadula sirani. Baba ni nidara misiri la i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ seli k'o ɲɛsin kɔrɔ ma n'i ye mɔgɔw ka so kɔnɔna la i b'a sɔrɔ kila kunyanfan ɲɛsinnen bɛ kɔrɔ ma dayɔrɔ laban n'o ye kaburu ye o ɲɛsinnen bɛ kɔrɔ ma o tuma na tilebi ye mun de kɛ ala la a ma fɛn ka ala la dɛ ani min ka kan ala y'o de d'a ma sira a t'an bi kɔ hali ni ye ne kɛ n tɛ fari la. Batuli sira. Jɔnmɔgɔla ye kana ye. A t'a jɔnmɔgɔ ni fin na ɲɛjugu ni ɲɛɲuman. Ka fɔlɔsi balu se ka di silamɛlu ma kama in na ko silamɛya tɛ sabati ni ji tɛ la adamadenya tɛ sabati ni ji tɛ batuli sira fɔlɔ wa barika. Ne ko dɔ ma n ko baba ni n ko walayi batuli ye dɔ sɔn fo ka saya sama a tigi ko nkalon don n ko i bɛ ɲininka mun na parce que n'i ye fɔlɔsi sen k'a di maa ma a bɛ ji min fo ka saya sa ma o ye sɔnni ye. Ni jɛkɛya yi mina ɲaga ni sigira sosiyoga k'i bɛ dɛmɛ ɲini batuli sira a tɛ kuma sira dɔ bɛ banabalu bɔ yɛlɛ. Ɲaga juru ka bɔra dɛ. a y'a fɔ baba ni ye ko ala ka bɛɛ kisi jakalo ma jakalo tɛ hɛrɛ ye. Cɛ minnu taara cɛ bɛ kɛnɛ kan. a ɲɛfan ta. An ka sɔrɔsi kamalen na minnu tora jaabi kɛlɛ la. Ka nɛɛmayali to sira. Jigitugu sira dɛ sira fɔlɔ ye ɲagaɲagaw di. Adama denlankolo wolo ye kala de denlankolo wololi ye kala de bila parce que mun na nin den wo bɛ kɛmɛ bɔ a n'a ka kɛmɛ basi kɔni bɛ fiyɛ a la ɲani na an ma se k'a to nka a n'a ka wo kɛmɛ nafa ɲɛ denlankolo wo de ka ca nin den wo ye a tɛ foyi ɲɛ fɛ.
Fiancé si ça connaît mais c'est musulman. Parce que musulman connaît musulman croire. Usumi de ko sura foli de kala. Mais diko ya kalma dora bodo. Melo ajela ko ay diko ta ya lata. Akala jina. Ay sura foli kam. Monsieur Mala. Comme ça va jalir me a ubina si bina mina tumta. Naka mesura jeli biya wikili ni. Tutere. Ni yore bi wele sura kaka. Mozart. Yaklabas Mozart. Aya koro kaya no cheni bentada. Mozart. Sura kawi furu. Ina de sura katongil lagi beya. Surakata. Ingele busu bisinibi. Ingele mayu arjel. Ingele ami mafodu. Ingele jatu mafodu. Ko mo iri mata ko mo iri mata ko boni. So Allah oki mata ni yebbu wa sella sinibi. Ala flamuso minda nama kafa nama yada nama wasu musu. Mimi job baturi ni binta ni kutu che musu sirbe balama ya tani musu mi sirbe ni yore ni wele ika mabo bea ika jelu bea ika fino bea ika artisu bea Oje sare. Pulo kakara. Usumi de sebe polo chikolo. Horo usumi na bi na naba mi ki polo flake ga mi. Horo do be na bi na polo ke uba bia. Apele usu sibe yera ajole. Oni kiebe ale tu polo ka so ka se ko ma. Polo usu make ma tuwi. Sibe oni pasa sezene ka damne. Bebe kale o de kani tomana. Yeah, nana ya lie don't be. Not to mama don't be to mama. Yeah, nana ya lie da. Musuni sala di kae. Not to mama don't be.
sukolo Hanisa helato lubeko Aluka debe demko Hanisa helato lubeko Ninya korataye Ninya dokotaye Manamodiko simane daivenye Nachuka madonza Chuma Neka yalari donza yalari Filajara Hanga simiki na kamarenya baliga